cœur des défis. Gɛlɛyaw cɛma. Au cœur des défis. Gɛlɛyaw cɛma. An lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn a sɔgɔn bɛɛ buna adamadenya ani yiriwa radio so HD FM de la nin waati in na jamukan o ye au cœur des défis. Au cœur des défis ka sigi gɛlɛyaw cɛma ni k'an hakiliw jagabɔ waasa fɛɛrɛw bɛ se ka sɔrɔ a la cogoya min na ni jamukan in kɔkɔrɔma donna min ye Welfinger Live Mali dakuruɲa kelen ni an ko a ma WHH min ye bi an na kuma donba fila ale ɲɛnamayali kan. Donba fɔlɔfɔlɔ o ye tugudala musow olu tɔgɔla don ɲɛnamayali ye. Filanan o ye dun ka fa sabatili tɔgɔla don ɲɛnamayali ye. Ni donba fila ninnu ɲɛnamayali senfɛ an y'a dɔn k'a fɔ tugudala musow jaja u bɛ jɔda bala waasa ka se k'an ka sigidaw lakana waasa ka se ka dun ka fa sabati jamana kɔnɔna na. Donba fila ninnu ɲɛnamaya tɔla min ye babu senba fila tara a fɔlɔ o de ye ko an kan sinsin min ye musolakaw ka sɛnɛ nafama kan waasa ka se ka tugudala mɔgɔw musow olu kolo sinsin u ka se k'u kɔ da waati yɛlɛma gɛlɛyaw la. Babu sen filanan o ye ko k'an tɛgɛw di ɲɔgɔn ma ni ka se ka min ye baloko sabati ni ka siniɲɛsigi ka o jidi an na kuma o fana kan bi jamukan kɔnɔna na. Welfinger Live Mali ni o ye WHH ye o jɛkulu bɛ wuli ka jɔ la jamana in kɔnɔ a bɛ san 20 bɔ waasa ka se ka min ye kɔngɔjugu ani minɔgɔjugu k'o kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na ani fana min ye musow ka sen yɛrɛ kɔrɔ ka se ka o fana jidi ani waati kɔnɔna na ka se ka fɛɛrɛw kɔni kɛ min b'a to sɛnɛ a bɛ se ka an tanga ni ka sigida tanga n'an k'o ma ko agroecologie ka o kɔkɔrɔma don ni ka dun ka fa k'o sabati jamana in kɔni kɔnɔna na ka kɛ ni o wuli ka jɔw ye. An y'a faamuya k'a fɔ min ye WHH olu hamina tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka u sinsin min ye sɛnɛ kan ni ka se ka an ka sigidaw ka se ka o bɛɛ lajɛlen kɔni tanga. O hukumu kɔnɔna na bi jamukan a bɛna lase aw ma a balimakɛ n'aw denkɛ Idirisa Badimi fɛ min o hukumu kɔnɔ an kɛn bɛ ka wele bila maa fila ma. Kelen ale bɛ kumaso kɔnɔ an kɛrɛfɛ yan ni o ye Aminata Kɔnɛ ye ale ka wuli ka jɔ o de ɲɛsinen don ka cɛ ni musow ka olu damakɛnya hakɛ ko nasira fɛ n'an k'o ma ko expert genre et protection ka bɔ min ye WHH jɛkulu kɔnɔna na. Maa filanan ale bɛ nɛgɛjuru sira la ni o ye musokɔrɔ Sidibe ye. Musokɔrɔ Sidibe min ye segukaw ka musow ka jɛkuluba min ni o sigilen don ka se ka jagokɛla musow ka olu lafasa n'an k'o ma ko réseau des femmes opératrices économiques o jɛkulu présidenti don o maa ɲɛmaaba don o fana b'an bolo nɛgɛjuru sira la. A y'aw bisimila aw ka jamukan kɛnɛ kan au cœur des défis jamukan min bɛ ɲɛta sabati. Bi an na masala min ye togodala musow olu bɛ jɔda min na baloko sabatili ani waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli la an na masala olu kɔni ka bi min ye Aminata Kone an bɛna ale fan fɛ a ka dɔ fɔ an ye a yɛrɛ kan u ka jɛkulu kan an'u ka wulikajɔw kan. I ni sɔgɔma. Useni sɔgɔma. Kuma b'i bolo i ka i yɛrɛ ɲɛfɔ. Ayiwa kuma dili ma o diyara n ye kosɛbɛ k'an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo. Ni b'a fɔ lamɛnbaga kulu bɛɛ lajɛlen n bɛ sinsin musolakaw kan n bɛ sinsin cɛlakaw kan n bɛ sinsin denmisɛnw kan n bɛ sinsin maakɔrɔw kan fɛn fɛn bɛ an lamɛnli la nin waati in na ka foli kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma i sigiyɔrɔ la. A y'a fɔ cogo min na ne tɔgɔ ye Aminata Kone ne bɛ baara kɛ Welfinger Live la n'an b'a fɔ danɔgɔya la WHH ne ka baara ɲɛsinen don kosɛbɛ wulikajɔ minnu bɛ se ka kɛ sababu ye cɛw musow denmisɛnninw lujuratɔw maakɔrɔw minnu sen bɛ se ka don an ka baarakɛtaw la ni bɛɛ ka hakɛ bɛ se ka se i ma cogo min na donc ne ɲɛsinen don o ma baarayɔrɔ kɔnɔna na. Aminata Kone an b'i fo k'i bisimila yan de ye min ye HD FM ye arajosoba min sigilen don ka buna adamadenw dɛmɛ ni ka ɲɛta sabati. An bɛ taa nɛgɛjuru sira ale fan fɛ ni o ye musokɔrɔ Sidibe. Musokɔrɔ Sidibe i ni yantuma. Nse ani ɲankuma. Kuma b'i bolo i k'i yɛrɛ ko fɔ an lamɛnbagaw ye ani aw ka jɛkulu bɛ baara minnu kɛ ani aw ka wulikajɔ ɲɛsinen don fɛn minnu ma waasa u k'a dɔn jɔnni bɛ kuma na a bɛ jɛkulu jumɛn na u ka laɲini ye jumɛn ye. Alhamdulilahi rabi alamina an bɛ tani bila dalimasaba in ye
o min ye bi jira na hɛrɛ ni baden na k'a sɔrɔ an bɛɛ ni ka kɛnɛ hɛrɛ ni baden na ka foli ni tanuni lase an dɛmɛbaga jɛkulu ma minnu y'an se nin kɛnɛ in kan ne tɔgɔ ye madame Sidibe Musokɔrɔ Kulibali ne ye Segu Erefoye ɲɛmɔgɔba ye Segu région kɔnɔ an ka baara ye muso bɛ dɔrɔmɛ kɛ 2 ye donc togodala muso b'o la jagokɛla muso b'o la sojɔ muso b'o la feerekɛla muso b'o la bayɛlɛmali b'o la en quelque sorte an b'a fɔ an bɛ baara kɛ anw ni o bɛɛ de o muso kulu de bɛ anw ka jɛkulu in kɔnɔ Segu région kɔnɔ donc ka foli ni tanuni bila o bɛɛ lajɛlen ye k'an se nin kɛnɛ ka Ala ni WH sababu ani aw yɛrɛ sababu alhamdulillah an b'aw ka bila la Musokɔrɔ Sidibe an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i k'i bisimila min ye HDFM ale soba kɔnɔna na a diyara n ye an b'aw fila bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn a y'an ka wele jaabi a diyara n ye a bɛnna an ma Aminata Ala k'a diya Ala ye amina yarabi an bɛ ɲininkali daminɛ Aminata Kone na komi ale bɛ n kɛrɛfɛ yan nɔ min ye Aminata Kone an bɛ ɲininkali fɔlɔ min tɛnkuwila o tɛ dɔwɛrɛ ye aw ka jɛkulu aw ka wuli ka jɔ o de ye an balakaw olu bɛ se ka ŋunanfa cogoya min na hukumu kɔnɔna na e ɲɛ bɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ la cogo di togodala musow kan fɛɛrɛ jumɛn kan ka kɛ waasa ka kɔlɔlɔ ninnu furakɛ ɲininkali in diyala n ye kosɛbɛ an ka baarada n bɛ segin k'a kan k'a fɔ baarada don dɛmɛjɛkulu don n'an b'a fɔ ONG international don dɛmɛjɛkulu don min faaba sigilen don Allemagne an ka baara sinsinnen don kosɛbɛ fɛn min ye dunkafa sabatili ye anw ka laɲini ye mun ye sigida bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na kɔngɔ kana kɛ yen fiyewu n'i ye se kɛ WHH ye bi kɔngɔ kana mɔgɔ si sɔrɔ i ka sigida kɔnɔna na donc an b'an ɲɛsin sɛnɛ yiriwali ma kosɛbɛ parce que n'i ko dunkafa ayiwa f'an k'an sinsin sɛnɛ kan donc fɛn bɛ na ni sɛnɛ yiriwali ye an b'an sinsin o kan kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna na ni dɔgɔkun tile 2 min ta la n'o ye le 15 octobre ani le 16 octobre ni tile 2 ni Mali bɛ a célébrer ɲɔgɔn fɛ de parce que tile 2 ni tile fɔlɔ o ɲɛsinen do i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na an ka togodala musow ni ne yɛrɛ bɛ n bila o kɔnɔna na anw togodala musow an ka tasibila kɛ ka se an ma tasibila min an ka an sen doni min bɛ sɛnɛ yiriwali la dunkafa yiriwali la du balo yiriwali la donc anw sen doni min b'o la tasibila bɛ kɛ ka ɲɛsin an ma donc tasibila nin kɔnɔna na WHH n'o ka baara ye ka se ka dunkafa sabati y'a dɔn an kɔni tɛna to kɔ o la anw ni an baaraɲɔgɔn minnu bɛ baara kɛ an tɛna to kɔ o la donc o de hukumu kɔnɔna na an sen bɛ dun kosɛbɛ ni weleweleda nin na ni lakodɔnni nin na ni bonyamasegin ka taa muso an ka togodala musow anw togodala musow ka taa ka ɲɛsin anw ma k'a fɔ sɛnɛ kuma tɛ se ka fɔ ka ɲa ni muso ni cɛ sen t'a la ni denmisɛnw sen t'a la cogo di ni lujuratɔw sen t'a la n'i ko ka sɛnɛ kɛ ne y'i sinsin fan kelen kan misali la musow a fɔla an ka loi y'a fɔ ko ka 15% ko ka o d'u ma dugukolo la musow tɛ k'o sɔrɔ musow yɔrɔ dɔ de parcelle de bɛ di k'a fɔ musow ka baara kɛ o la ni an cɛw mago sera parcelle ma u bɛna parcelle in bɔsi na donc o kɔrɔ ye anw sen b'a la mais an sen t'a la gudayi pour que ka se ka kɔngɔ kɛlɛ ka bɔ yen fo an sen ka k'a la gudayi bɛɛ sen ka don a la n'o kɛla dunkafa bɛ sabati an bɛ waati yɛlɛma min na sisan n'an bɛ changement climatique fɔ changement climatique ni a kɔlɔlɔ de ka bon kojugu parce que a gɛlɛya fɔlɔ ye mun ye an ka dugukolow bɛ tiɲɛ ni dugukolow tiɲɛna sɛnɛ ɲuman tɛ se ka kɛ balo ɲuman tɛ se ka sɔrɔ an caman b'a la bi an man kɛnɛ bana cayala ayiwa an bɛ engrais utiliser kojugu
WHH be ɲɛsin kunnafoni dili la an bɛ se cogo di ka sɛnɛ kɛ dugukolo lakanali ɲuman kɔnɔna la an bɛ se cogo di ka sɛnɛ kɛ ka nɔgɔ minnu n'an bɛ nɔgɔ ninnu utiliser a ka kɛ nɔgɔ minnu adaptelen don an ka dugukolow la donc ni bɛɛ sen donna o baara kɔnɔna na waati yɛlɛma ni an bɛ se ka an ɲɛsin a kɛlɛli ma fɔ bɛɛ de k'i sen ye a kɔnɔna na o yɔrɔ la anw togodala muso an jɔyɔrɔ ka bon o la kosɛbɛ an jɔyɔrɔ ka bon o la kosɛbɛ parce que dungafa n'i ko dungafa sɛnɛ a bɛ daminɛ yen ka na ka se dumuni bayɛlɛmali ma ka na se dumuni feereli ma ka na se a dunni ma so kɔnɔ jɔn bɛ yen nɔ an balakaw anw de bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la togodala musow donc o de ye ni tile fila min tala an ka se ka kunnafoniw jɛnsɛn k'a jira an togodala musow la ko jɔyɔrɔba de b'an na sɛnɛ yiriwali kɔnɔna na ko jɔyɔrɔba de b'an na waati yɛlɛma ni kɛlɛli kɔnɔna na ni anw sen t'a la ayiwa donc a bɛ gɛlɛya dɛ ni Alahu Taala sɔnna ma a bɛna bɔ dɛnkɛrɛfɛya la ni ka aw bila kow cɛma an b'i fo k'i waleɲuman dɔ i ka nin kuma sanumanw na min ye an bɛ taa nɛgɛjuru ale fan fɛ ni o ye musokɔrɔ Sidibe ye musokɔrɔ Sidibe an b'a dɔn k'a fɔ min ye Segu jagokɛlamusow olu ka tɔnba maa ɲɛma de ye e ye aw ka wuli ka jɔ sanga ni waati aw ni musow bɛ baara la Segu ale kɔni marabolo fan caman kɔnɔna na o la sa an b'a dɔn k'a fɔ togodala musow aw ni u bɛ ɲɔgɔn kan aw b'u ka koɲɛw caman kalama i bɛ se k'a fɔ an ye jɔda min bɛ togodala musow la min ye dunkafa sabatili la an ka jamana kɔnɔ wa alhamdulilayi arabil alamina n bɛ se k'a fɔ togodala musow anw jɔyɔrɔ ye min ye dunkafa sabatili la diɲɛ kɔnɔ bi bɛɛ b'a dɔn a nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ jɔyɔrɔba de bɛ an na an ka jɔyɔrɔ fɔlɔ fɔlɔ ni musow tɛ awɔ sabu ka d'a kan a bɛ daminɛ anw na anw de b'a camancɛ la anw de b'a laban na n'i y'a jateminɛ sigida caman b'an bolo bi ni samiya donna anw de bɛ taa anw musow de fɔlɔ ye an n'an denw ka taa sɛnɛkɛyɔrɔ labɛn fɔlɔ anw de bɛ taa sɛnɛkɛyɔrɔ labɛn cɛw ɲɛ anw sen b'o la anw de bɛ nɔgɔ don anw sen b'o la anw musow anw de bɛ tila ni sɛnɛ daminɛna sanji tɔnina anw de bɛ tila ka soli fajiri legelege ka dumuni tobi ka taa cɛw nɔfɛ ka tila ka daba minɛ k'an biri anw sen b'o la ni ɲɔ sera malo sera ka n'a tigɛ a ɲuman na ka tila ka taa n'a ye ka taa lasogo ɲuman na anw sen b'o la yɔrɔ kɔni anw b'a daminɛ anw b'a laban anw b'a camancɛ kosɛbɛ n'an nana so a ladonko ɲuman anw sen b'o la n'i ye jateminɛ kɛ ka tila tuguni k'a ma bayɛlɛma k'a dundala ja hadamadenw ye u ka se ka k'a fɛ tɔɔrɔ ka n'u sɔrɔ mun ni mun bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan yaasa nin ka se ka kɛ nin ye bɛɛ k'a dun k'i fa tɔɔrɔ ka n'i sɔrɔ i ka kɛnɛya ka se ka sabati bunahadamadenya yɛrɛ taabolo la ani i yɛrɛ ka ɲɛnamaya bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na o ye anw musow fana ye donc n'an ko an b'a fɔ a ka ca a tɛ se ka fɔ ka ban an musow bɛ yɔrɔ min na an bɛ ko o ko la o de ye an musow hali bi an bɛ cɛsiri min na ka se ka kɛ sɛnɛ taabolo la n'i ye sɛnɛ bɔ yen n'i y'a mɛn ɲɔ bɛ dun ɲɔ gansan tɛ dun o n'i b'a sɔrɔ nakɔ kɔnɔfɛnw b'a la anw musow de fana bɛ nakɔ in kɔnɔ anw de bɛ nakɔ in da anw de b'a bɔ anw de bɛ a lasago anw de bɛ tila ka n'a bayɛlɛma k'a mara yalisa a dundala bɛ ja kelen a bɛ se ka mɛn ka mara fila sabanan a bɛ nafa min ye adamaden farikolo yɛrɛ la i ka diɲɛnabɔ kɔnɔ o bɛɛ ye anw musow ye donc kuma lasurunya la n ka na kuma minɛ ka janya k'a fɔ aw ye
ka daka ka segi ka daka an bɛ fɛn o fɛn na an musow cɛsiri an b'o cɛsiri de la su ni tile an b'o wuli ka jɔ de la an ka dɛmɛbaga jɛkulu minnu n'o ye dufɛ olu de b'an cɛ kɔkɔrɔ an k'an cɛsiri olu n'u ɲɔgɔnna caman an kana se ka salaya sanga ni wagati a n'a kɔlɔsiliw la a n'a kalansenw la a n'a bilasiraliw la mun kɛ ka kɛ hadamaden farikolo kɔnɔ i y'a mɛn i bɛ sɛnɛ kɛ i ka kɛnɛ de mɛ aw yɛrɛ bɛ sɛnɛfɛn jumɛn kɛ min bɛ ɲɛ aw yɛrɛ ka hadamadenya taabolo ma farikolo taabolo ma ni ka kɛnɛya la sabatili la jamana in kɔnɔ yan o kuma ne tɛna kuma t'a ɲɛ fɔlɔ ne bɛna kuma bila yan sabu ka d'a kan sɛnɛ in bɛ taa ni fɛn caman ye ɲɔgɔn bolo n'an y'o sɛnɛ in min kɛ o sɛnɛ in n'an y'a sɛnɛ k'a bayɛlɛma an bɛ tila ka taa dɔ feere ka taa feere o feereli la o wari de bɛ kɛ ka du musakaw kɛ an ka sigidaw la o wari de bɛ kɛ k'an denw kalan an ka sigidaw la o wari de bɛ kɛ k'an furakɛ an ka sigidaw la gatigi bɛ furakɛ denmisɛnninw bɛ furakɛ an yɛrɛ bɛ furakɛ o wari de bɛ kɛ ka baganmisɛnninw san n'o ye sɛw ye n'o ye sagaw ye n'o ye baw ye n'o ye misiw ye sabu ka d'a kan ni du mago bɛ fɛn min na nafolomafɛn min na o de bɛ taa feere tuguni ka don o da fɛ ni den bɛ muso furu ni npogotigi bɛ kɔɲɔ ni bana bɛ du kɔnɔ o n'a ɲɔgɔnna caman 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 anw musow b'o jɔda de la o kɔrɔ ye k'anw musow kuma lasurunyana k'anw de bɛ a ɲɛfɛ a daminɛ a camancɛ a n'a laban wa ni ka kɛnɛya jamana in kɔnɔ diɲɛ kɔnɔ a b'anw musow de bolo ni anw sɔnna a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ ni ala ka jɛ ye n'anw kungo kɔnɔ musow jɔra a bɛɛ bɛ ɲɛnabɔ dunkafa bɛ sabati kɛnɛya bɛ sabati hɛrɛ bɛ na jamana kɔnɔ. ayiwa musokɔrɔ sidibe an b'i fo i ka nin kumakan ɲumanw na min b'a jira na k'a fɔ a musow n'aw kun tɛ cɛlakaw an bɛna kɛ cogo di an bɛna Aminata Kone ale fan fɛ an bɛ ɲininkali min tɛnkuila o tɛ dɔwɛrɛ ye min ye agroecologie féminine an lamɛnbaaw tulo b'i la togodala musow k'a fara dugubala kɔnɔ musow kan i bɛ se ka mun de fɔ an ye dakurunya damadɔ agroecologie féminine mun don yala a bɛ nafa jumɛn ɲɛ an ka jamana kɔnɔ. Très bien. Ɲininkali ni a ɲɛna kosɛbɛ parce que a ka kan an bɛ terme caman mɛn an ka se ka faamuyali sɔrɔ o la. Donc n'i ko agroecologie dakuruɲɛ fila don dakuruɲɛ fɔlɔ o bɛ tali kɛ sɛnɛ kan n'i ko agro c'est comme i ye agriculture fɔ o ye sɛnɛ ye. Donc n'i ko écologie o bɛ tali kɛ an ka sigidaw an ka kungo kɔnɔnaw olu lakanali cogo ɲuman kan. Donc agroecologie o bɛ tali kɛ an ka sɛnɛw an ka sɛnɛ bɛ se ka kɛ cogo min na an ka kungo kɔnɔnaw lakanali sira ɲuman kan. An bɔla ka fɛn fɔ sisan n'i ko kungo lakanali ɲuman sɛnɛ sira kan i bɛ musow bila i tuguni. Je pense ne ye da don a la musokɔrɔ y'i da don a la kosɛbɛ n'i y'a ye an bɛ sinsin o kan waati yɛlɛma ni a nana ni kɔlɔlɔ caman ye. Donc agroecologie féminine ni o ye ka se ka musow sen don fɛnɛ fɛɛrɛw la fɛɛrɛ minnu bɛ se ka an ka sɛnɛ bɛ se ka kɛ dugukolo ɲuman kan cogo min na an ka sɛnɛw bɛ se ka kɛ dugukolo lakanali sira ɲuman kan cogo min na. Donc ye fo musow sen ka don a la o de la ɲinan thème u ye n'o ye 15 octobre ye min ɲɛsinen don anw togodala musow an lakodɔnni ani an ka cɛsiri k'o bonyamasegi kɛ ka sin an ma o la an sinsinna musow sen donni fɛn kɔnɔna na an ka sigida an ka kungo kɔnɔna lakanali sɛnɛ sira kan musow sen donna musow ka sen don a la. C'est vrai u sen b'a la mais an ka sinsin halisa u sen donni n'a la. Musokɔrɔ bɔla k'a fɔ sisan a ka kuma kɔnɔna na fɛn fɛn ye sɛnɛ ye muso b'a bɛɛ la a fan bɛɛ. A daminɛ a cɛmancɛ a n'a laban. A n'a laban muso b'a bɛɛ la. Cɛw bɛ fan jumɛn fɛ? Cɛw b'a fan bɛɛ parce que an bɛ ɲɔgɔn dafa de.
an bɛ ɲɔgɔn dafa n'an ye égalité de genre fɔ égalité de genre tɛ i b'a fɔ ko an ye a kɛ caman b'a fɔ a ka to kuma fɔcogo la ko tubabu ka kuma nalen don ko walasa ko ka musow ko k'olu bila cɛw sanfɛ walasa ou bien ka musow olu k'u hakilina kɛ i n'a fɔ k'olu ye cɛw ye o tɛ an kɔni kun y'a kɔrɔfɔ mɛ cogoya min a kun jirala na k'a fɔ ko an ka dutigiya ko minɛtɔ don an na k'a di musow ma ayiwa o de a ka kan ni baroda ɲɔgɔnnaw ka sigi ka se ka kunnafoni di k'a fɔ n'i ko égalité de genre bɛ tali kɛ musow ka hakɛw o sɔrɔli kan denw ka hakɛ o sɔrɔli kan jeunes sifilakaw ka hakɛ o sɔrɔli kan cɛw ka hakɛ o sɔrɔli donc bɛɛ de ka hakɛ in ye bɛɛ de ta don hakɛ in ye bɛɛ de niyɔrɔ ye bɛɛ n'a ka kan cɛw n'a ka kan musow n'a ka kan donc n'an bɛ sɔn k'a fɔ ko an ka denmisɛn cɛmanw u ka taa kalan kɛ ayiwa an kan ka sɔn k'a fɔ ko musomanw ka taa kalan kɛ dɛ parce que a bɛɛ lajɛlen a den fila bɛɛ bɛ nafa s'an ma donc égalité de genre tɛ ko musow bɛ n'u kɔkɔ da cɛw kɔkɔ la walima musow bɛna cɛw jɔyɔrɔ ta mais bɛɛ ka hakɛ ka di ma an bɛ sɔn ka opportunité min di cɛw ma baara sira kan ɲɛtaga sira kan an k'o opportunitéw di musow ma o de la Mali y'i sinsin ɲinɛ thème in tali la agroécologie féminine kan ministère de la promotion de la femme an ka foli b'u ye nin yɔrɔ in na olu ka thème talen k'a fɔ an bɛɛ ka barosen kɛ o kan ka kunnafoni di o kan k'a ye musow fɛnɛ ka hakɛ ye u sen ka don a la parce que jateminɛ caman bɔla kan k'a fɔ an ka sigidaw la an ka togodaw la musow sen tɛ kumasenw na kumasen fɛn fɛn bɛ se ka ta ka an ka sigida taga ɲɛ an b'a fɔ ko musow ka kuma don koyi cɛw bɛ ɲɔgɔn ye bulon kɔnɔ a ka d'an ye bulon y'an ka tagabolo de an ka culture de don hali ni musow ma don bulon kɔnɔ mais u fɛnɛ u ka consulter cogo di u fɛnɛ sen ka don kuma na k'a fɔ nin bɛna ta an ye mais an fɛnɛ da donna a la an fɛnɛ y'an hakilina di wa baara kɛla n'an hakilina ye ka musokuntigi wele k'a ko bɛɛ da ɲɛkɔrɔ a ka taa lase tɔw ma voilà donc nin bɛɛ ye fɛɛrɛ ye fɛɛrɛ min bɛ kɛ sababu ye musow fɛnɛ u hakilina tali bɛ don an ka sigida taga ɲɛ na donc an ka ɲinɛ thème an bɛ sinsin a kan an ka sɛnɛ kɛcogo ɲuman an ka kungo lakanali kɔnɔna na fɛn fɛn bɛ na n'an ka sigida lakanali ye musow sen kan ka don a bɛɛ la parce que an b'o de fɔ an ka zana na ko bolonkɛden kelen tɛ bɛlɛ ta bɛɛ n'i jɔyɔrɔ bɛɛ n'i nafa don fɛnɛ donc bɛɛ de kan ka sen don a la parce que n'an ko an bɛ musow fɔ yɔrɔ dɔ la an bɛ jateminɛ kɛ an b'a fɔ denmisɛnninw don walima sifilaka ninnu kɔni u kumakanw basigilen tɛ bɛɛ dun ka hakɛ de don jateminɛ dɔ y'a jira fɛnɛ lujuratɔw an b'a fɔ ko lujura b'olu la olu sen donni t'an ka kuma na donc n'an bɛ ko o ko kɛ égalité de genre in y'o de bɛɛ de sen ka don a la bɛɛ n'a ka kan bɛɛ ka sen don a la a bɛ se ka adapter min na cogo min na an ka adapter o la donc ka bɔ kuma na k'a fɔ an togodala musow siɲɛ 4 muso bɛrɛ ye 4 ye k'a fɔ ko sigida taga ɲɛ sɛnɛ yiriwali dunkafa taga ɲɛ la balogo ɲuman sɔrɔli la an musow an b'a daminɛ na an b'a camancɛ la an b'a laban na an b'a fan bɛɛ jamana ka taa ɲɛ o k'a sɔrɔ an bɛɛ sen donna a la ni musow sen donna a la ta i n'a fɔ a ka kan cogo min na waati yɛlɛma min b'an bolo ni yɛlɛma caman bɛ don a la n'Ala ka jɛn ye janni ka bɔ kuma na i bɔra ka min ye agroécologie i bɔra ka a nafaw fɔ an ye fɛn caman faamuya la nka i bɛ se ka walawalali k'an ye cogoya min na an bɛ se k'a faamuya agroécologie a bɛ se ka min ye sɛnɛ ani sigida tangali ani min ye musow ka sin yɛrɛ kɔrɔ a bɛ se ka ninnu bɛɛ lajɛlen gosi ɲɔgɔn na cogo di a bɛ se ka ninnu bɛɛ lajɛlen lase ɲɔgɔn ma ni ne ye sinsin bɛɛ lajɛlen sen donni n'a la
parce que ni bɛɛ lajɛlen sen ma don a la an bɛ musow ka yiriwa min fɔ n'o ye autonomisation des familles musow ka lataga ɲɛ min fɔ ni bɛɛ ma sen don a la est-ce ni musow ma don a la o bɛ kɛ wa o tɛ kɛ a ka gɛlɛn walasa ka se ka sigida ka ɲa sigida ka lakana kungo ka lakana fɔ bɛɛ lajɛlen sen ka don a la donc o tɛ se ka kɛ cogo si ni bɛɛ lajɛlen de ma ye baara in tagabolo kɔnɔna na donc fɔ bɛɛ lajɛlen ka ye parce que a bɛɛ lielen don ɲɔgɔn na a bɛɛ lielen don ɲɔgɔn na n'i y'a mɛn k'a fɔ ko autonomisation des femmes musow ka se u yɛrɛ kɔrɔ o b'a sɔrɔ u bɛ ka dɔ kɛ dɛ mais waati yɛlɛma kɔlɔlɔ mana na hali an b'an ka jardin minnu sɛnɛ kɛrɛfɛ a baara bɛna gɛlɛya an bolo an ka foro kɔnɔnaw la parcelle minnu dilen don an ma k'an ka kɛ ayiwa dugukolo man ɲi sɛnɛ n'i ye sɛnɛ k'a la i ka laɲini ye min ye i t'o sɔrɔ donc a bɛ na ni gɛlɛya ye fɔ bɛɛ de ka sen don a la ni bɛɛ sen donna a la a bɛ na ni lafiya y'an ma i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na dunkafa sira kan sɛnɛ ɲuman sira kan parce que sɛnɛ ɲuman bɛ se ka kɛ waati yɛlɛma in an bɛ fɛɛrɛw latigɛ mais walasa an ka se n'u b'a fɔ résilience an ka se k'a kun k'an sinsin a kan donc an yɛrɛ bɛ taga sira dɔw de kɛ n'o ye an yɛrɛ de bɛ stratégie adopter an bɛ tɛmɛ sira dɔw adopter minnu bɛ se ka kɛ sababu ye anw bɛ se ka a ku o de bɛ na ni an ka se ka yɛlɛma don an ka sɛnɛ kɛcogo la k'a bɛrɛ bɛn ni waati in ye nakɔba yɛlɛmalenw an yɛrɛ ka nakɔ ɲumanw an ka nɔgɔ ɲumanw an ka nɔgɔ minnu bɛ bayɛlɛma an fɛ yan n'u nɔgɔw ka ɲi dugukolo ma an bɛ min wele ko farafin nɔgɔ ka se k'an sinsin olu kan ka se k'an sinsin sɛnɛ sira kan yɛlɛma kuraw nalen don minnu bɛ se ka kɛ sababu ye a bɛ résultat ɲuman d'a ma ka se k'an sinsin o kan nka n'an ma musow sen don o la dun a bɛ gɛlɛya donc fɔ bɛɛ de sen ka don a la ani an bɛ stratégie minnu ta stratégie ni an bɛɛ k'an yɛrɛ y'a kɔnɔ voilà an b'i fɔ i ka nin hakilina sanumaw la a bɛ n'a fɔ bamananw b'a fɔ cogoya min na ko cɛw n'i minɛ i k'a di i muso ma a k'a di an den ma k'i ye maa saba sɔn ɲɔgɔn fɛ siɲɛ kelen o hukumu kɔnɔna na min ye an bɛ taa nɛgɛjuru ale kɔni fan fɛ ni o ye musokɔrɔ Sidibe ye musokɔrɔ Sidibe aw kɔni ka wulikajɔ o bɛ marabolo kɔni kɔnɔna na aw ni togodala musow aw bɛ ɲɔgɔn kan sanga ani waati e bɛ se ka a fɔ an ye cogoya jumɛn na aw bɛ ka agroecologie aw bɛ ka a lawaleya ni musow ye sigidaw la ani fana a ka o baara hukumu kɔnɔna na n'a y'a sɔrɔ tɔnɔw bɔra la i ka o tɔnɔw lase an ma. Alhamdulillah an bɛ barika da masa in ye an bɛ se k'a fɔ an ka sigida la anw togodala musow an ka agroecologie kɔnɔna la fɛn caman tɔnɔ bɔra a la an bɛ se k'a fɔ anw bɛ ka a lasabati a lasabatili fɔlɔ ye mun ye anw tɛ baara kɛ an kunfɛ bilen an bɛ baara kɛ k'a se ka faamuyali sɔrɔ baara la fɔlɔ mɔgɔ bɛ wuli ten i bɛ don kungo la ten i bɛ don jardin na ten an bɛ ka o yɛlɛma de nati dɔɔni dɔɔni i tɛ se ka don a la ten fo ɲɛfɔ ka k'i ye fo minɛnw ka d'i ma baarakɛminɛnw ka ɲɛfɔ ye minnu bɛ se ka ta i bɛ fɛn minnu danfɛn minnu bɛ dan f'a ka kɛ fɛn ɲumanw ye depuis daminɛ na parce que i tɛ se ka taa danfɛn jugu dan o bɛ falen fɛn jugu la donc o bɛɛ de bɛ sɛgɛsɛgɛ sisan an bɛ bi tile min na an ka se k'an ka laɲini sabati n'i y'a mɛn i ka sɛnɛ ɲuman sɔrɔ Aminata bɔra k'a fɔ cogo min nɔgɔ ɲuman ka kɛ yɔrɔ ka labɛn ka ɲa danfɛn bɛɛ da o ka kɛ danfɛn ɲuman ye a ka se ka ji sɔrɔ a sɔrɔko la a ka se ka fa ji la a fako la donc n'o kɛra a ka ca Ala fɛ an mago bɛ jaabi min na o jaabi bɛ sabati o ye kuma fɔlɔ ye kuma filanan an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi a nafa sera an ma sabu ka d'a kan segin cɛkɔrɔma sira dɔnbaliya tɛ koyi nka a b'i dɔnbaa de caya bamananw ka zana don donc n'i y'a ye an bɛ se k'a fɔ
sisan an bɛ yɔrɔ min na bi an fɛ togoda la an kun bɛ girin hali fɛn nata minnu kan wali fɛn nata minnu kan ka bɔ jamana wɛrɛ la a bɛ n'a fɔ o bɛ ɲini ka nɔgɔya anw fan fɛ bi an bɛ an yɛrɛ ta de kolokolo i n'a fɔ an ka yiridenw misali suruma ye o ye an ka yiridenw na n'i y'a jateminɛ an ka zɛngɛnɛw olu kun tɛ baara la bilen o n ko kun bɛ ka taa k'a sababuya kɛ raisin minnu bɛna d'an ma lenburuba minnu bɛna d'an ma pomme minnu bɛna d'an ma o ka a bɛ dugu la sa nka a ka dɔgɔ an bɛ se k'a fɔ a bɛ dɔgɔya bi an b'an ka mingɔnw kan an b'an ka zɛngɛnɛw kan an b'an ka pɔpɔw kan an b'an ka zabanbilennin kan an b'an ka siw kan alihamudulila an bɛ k'an wasa don ninnu na bi nakɔ kɔnɔ min ye ka se ka tubabu nakɔ kɛ tubabu fɛn angɛrɛ kɛ an ka forow kɔnɔ an bolo tigɛbaatɔ de b'o kɛ bi sinon an bɛ wuli a fɛ joona ka farafinnɔgɔ ɲuman k'an ka forow kɔnɔ ka se k'o k'an ka jardinw kɔnɔ farafinnɔgɔ ɲuman yaasa an mago bɛ balo ɲuman min na an mago bɛ sɛnɛfɛn ɲuman min na o jaabi ɲuman ka se ka d'an ma jaabi bɔtumaw la o bɛɛ y'a nafaw dɔ ye a nafa wɛrɛ ye mun ye fɔlɔ an tun commencera ka boli wali nɔfɛ ye min ye o ye wali ka malodenkisɛ ye bi na an bɛ k'o nɔgɔya ko ye parce que an y'a ye kɔlɔlɔ min b'o la a n'anw ta danfaraba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ bi an bɛ ka segin an ka kɔrɔlenw ma dɔɔni dɔɔni an bɛ barika da ala ye ka barika da a kira ye o sababuya la donc an bɛ se k'a fɔ an ye o nafaba sɔrɔ o kow la fɛɛrɛ minnu b'an bolo sisan yaasa musow yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogo di bi terrain ninnu kan fɔlɔ an bɛ ka sabati Aminata y'a fɔ ye 15% min dilen don musow ma o ka se ka sabati jamana fan 14 bɛɛ fɛ yaasa an musow bɛ se ka lafiya hali bi lafiya bɛ se ka na an ka baaraw kɔnɔna na cogo min na an ka se ka dugukolo sɔrɔ dugukolo min n'an b'a hakilila tigɛ k'a fɔ nin kɔni ye anw tɔgɔla ta ye nin y'an tɔgɔla muruni ye an bɛ se ka baara kɛ ni min ye o ye kelen ye filanan an ka se ka kalansenw sɔrɔ hali bi ka faamuyaliw kɛ ne kɛn ka betarafu sɛnɛ i b'a kisɛ turu waati jumɛn ɛri jumɛn turu waatiw de b'a la sɔn waatiw de b'a la yalima i b'a kɔlɔsi cogo di i b'a dɔn cogo di k'a bɛna kɛ betarafu ɲuman ye i b'a dɔn cogo di k'a tɛna kɛ betarafu ɲuman ye o kalansenw n'o sera ka di an musow ma misali la o bɛ sɔn ka fisaya n'i ye jateminɛ kɛ an ka kalan ka dɔgɔn kalan dɔgɔya b'an na kosɛbɛ hali bi an bɛ tile k'o fɔ an dɛmɛbaga jɛkuluw ye hali bi u kana sɛgɛn anw kalanni na parce que maa min kalanna n'i ye o bila jardin kɔnɔ ani maa min ma kalan kalannen ka sɛnɛ taabolo ani kalanbali taabolo i b'a dɔn e yɛrɛ ma n'i jɔ jardin na i yɛrɛ b'a faamu k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la différence dɔ bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ donc an tɛ sɛgɛn o fɔli la an dɛmɛbaga jɛkuluw ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen an musow hali bi an ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu ye kulu banbanenw kulu sinsinnenw pour que maa kelen ka sɔrɔ tɛ sɔrɔ ye diɲɛ laban in na jama jɛlen de bɛ bi fɔ a ka se ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'a fɔra nin ye musow ka foro ye foroba ye alihamudulila nka nin ye karisa ka jɔnforo ye fana ye kuma wɛrɛ ye donc hali bi o gɛlɛyaninw b'an na dɔɔni sisan an bɛ se ka hali bi ka danfara don olu ni ɲɔgɔn cɛ cogo min ka se k'a farafasiya an musow bɛ se k'a faamuya cogo min na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen yalima an bɛ se ka o kulu ninnu kɛ ka se k'a kɛ kulu ninnu kɛ nafasɔrɔ sira ye i n'a fɔ n'an ye kulu sigi an ka sɛbɛnkan na lakodɔn sɛbɛnkan na o lakodɔn sɛbɛn o ka se ka kɛ nafa wɛrɛ ye min bɛ nafa se an ma i n'a fɔ min b'an bila ka sobaw jɔ min b'an bila ka balobaw mara min b'an bila ka feerebaw kɛ jamana ni jamana dugu ni dugu min b'an bila k'o kɛ min b'an bila k'a fɔ sɛnɛ min bɛ kɛ bamako
Kati ani sɛnɛ min bɛ kɛ Segu nɛrɛkɔrɔ olu sɛnɛw danfara b'u cɛ yalima segukaw bɛ katikaw ta sɔrɔ cogo di katikaw ka wuli ka n'o ya jira segukaw la segukaw ka taa katikaw ka forow lajɛ o fana ye fɛn ye o fana kɔlɔlɔ b'an na dɔɔni an ye min jira ɲɛfɔ an ka a tɔgɔ ye di dɛmɛbaga jɛkulu ye hali bi donc n'i ye jateminɛ kɛ ni ninnu sera ka sabati a ka ca Ala fɛ n'Ala ma an ka jɔnya jɔ an na an bɛ taa se san 5 ma kuma o kuma alhamdulillah Mali kɔnɔ yan alhamdulillah togodala musow hali bi u bɛ min na a bɛ ka ye dɛ mais hali bi belebeleba bɛ fara an ka yeta kan hadamadenw bɛ na an ka yeta ye kosɛbɛ k'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la anw ni muso ninnu an bɛ ɲɔgɔn dafa de cɛw bɛ na dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la an ni musow an bɛ taa ni ɲɔgɔn ye n'anw ye pa kelen ta musow ka pa kelen ta an kɔ ni musow ye pa 2 ta an ka pa 2 ta o kɔ o kuma n'o kɛra musow n'u denw de bɛ taama ni ɲɔgɔn ye n'o kɛra a ka ca Ala fɛ dun ka fa bɛ sabati wa an bɛ nin banaba in minɛ kɛnɛya ɲɛnama de bɛ sabati o kɔnɔna na parce que n'i bɛ dumuni ɲuman yɛrɛ kɛ a ka ca Ala fɛ ni dumuni ma kɛ tulu ni kɔgɔ ye a ka ca Ala fɛ k'i bɛ dumuni ɲuman yɛrɛ kɛ nakɔfɛn ɲuman angɛrɛba tɛ nakɔfɛn min na k'i y'a dumu ne ka dumuni y'o ye ani maa min bɛ angɛrɛ dun ani maa min bɛ tuluba dun alaw ka banaw cogo tɛ kelen ye alaw ka banaw alaw filɛli cogo tɛ kelen ye bi na donc i bɛ taa min don ordonnance la n'i kariyara k'o don o la a ka ca Ala fɛ i bɛ bana kɛnɛya ɲɛnama sɔrɔ i ka du kɔnɔ e bɛ lafiya e bɛ bɔ tɔɔrɔ kɔnɔ donc o ye dun ka fa sabatilen o de ye kɛnɛya fana sabatilen donc n'i ye dun ka fa fɔ i bɛ kɛnɛya tugu a la anw yɛrɛ fɛ an ka togoda la minnu fɔra an ye an ka karamɔgɔw fɛ donc misali suruma ye o ye donc jamana bɛ lafiya dugu bɛ lafiya dugu bɛ lafiya alhamdulillah denmisɛnninw b'u ka kalan kɛ hɛrɛ la hɛrɛ ni baden na o kɔni ye an ka laɲiniw ye minnu kɔni ka d'an ye hali bi an k'an sinsin olu kan hakɛto b'a la sala mahamadu musokɔrɔ Sidibe an b'i fɔ k'i waliɲuman dɔn i ka nin kumakanw na nin kumakanw senfɛ an y'a dɔn k'a fɔ min ye agroecologie o tɛ sɛnɛ dɔrɔn ye sɛnɛfɛrɛ dɔrɔn tɛ nka waleya don min bɛ buna adamaden ani sigida kala ɲɔgɔn na Aminata yari tari o tɛ dɛ ayiwa an bɛna i fan fɛ sisan an y'a ye k'a fɔ an balakaw minnu kɔni bɛ togodaw la gɛlɛya caman bɛ u ka gɛlɛya ninnu n'an kan b'a fɔ an tɛna tila a fɔli la yala e bolo an balaka minnu bɛ togoda la u kan ka agroecologie u kan ka a tɔnɔbɔ cogo di waasa u ka se ka u yɛrɛ bɛrɛbɛn ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye ɲininkali nin ɲɛna je pense musokɔrɔ da sela caman ma nin ɲininkali kɔnɔna na musokɔrɔ da sela caman ma parce que an ka togodala musow u bɛ se k'u yɛrɛ ye nin kɔnɔ cogo min na walasa ka yɛlɛma don caman na walasa ka tagaɲɛ sabati ka dun ka fa sabati musokɔrɔ da sela kuma dɔ ma baloko ɲuman k'o sabati donc a da sela belebeleba ma agroecologie féminine i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na fɔlɔ la bɛɛ sen ka don a la min ye an ka se ka sɛnɛ kɛ kungo lakanali kɔnɔna na sigida lakanali kɔnɔna na bɛɛ sen ka se ka don a la musow a ka d'u ye u sen ka don a la mais an ka tagabolo dɔw de kɛlen ka gɛlɛya dɔɔni don a la i n'a fɔ jumɛn an ka tagabolo dɔw bɛ gɛlɛya don a la min na o ye an ka faamuyali dɔw ye ni dɔw b'a fɔ misali la hali n bɔla formation dɔ la n fa dɔ ko masali kɔnɔ ko ko madame k'e bɛ k'i yɛrɛ sɛgɛn koyi ko ni cɛsiri muso taga ɲɛ na dɔrɔn n'a ye wari sɔrɔ a bɛ ɲinɛ i kɔ ko ni muso ye wari sɔrɔ dɔrɔn ko ni muso taala ɲɛ ko la k'a bɛ ɲinɛ e min kɛla sababu ye n'o hakilina fasugu b'a na a bɛ muso sen doni bɛ gɛlɛya dɛ a ma nɔgɔ muso sen doni bɛ gɛlɛya an bɔla ka 15% min fɔ ni an ka luwaw y'a fɔ k'a fɔ muso o de ka di musow ma togodala musow tagalan ye o de y'u ta ye 15% des terres o ka k'u ye mais n'an ko ko o 15% in fɛnɛ an b'o fara gatigi ta kan
muso ana parcelle ni dɔ bɛ kɛrɛfɛ an b'o d'u ma u b'u débrouiller n'o ye et puis olu ka jardin ko de ka bon an bɛ an ka jardin singaw ma n'o kɛla a bɛ gɛlɛya musow fɛ donc musow bɛ se ka min kɛ surtout togodala musow o ye halisa ka sinsin an bɛ se ka yɛlɛmali don an ka hakilinaw la cogo min na yɛlɛmali bɛ don ni hakilinaw la cogo di o bɛ kɛ ni minnu ye tagaɲɛ sɔrɔ a sira fɛ i n'a fɔ an ka présidenti ɲɔgɔnnaw olu ka kɛ modèles ye modèle ye misaliw ye misali minnu bɛ jira k'a fɔ u y'u cɛsiri u ye sɛnɛ kɛ u ye u sen don kosɛbɛ an ka kungo kɔnɔna lakanaliw la sɛnɛ sira kan u bɛ nin niveau in na présidenti ni a sɔrɔli ma nɔgɔn ni y'a wele bi a b'a fɔ Ami an nana Chine ni mission dɔ la Ami fɛn min ne bɛ nin dugu in de la a bɛ dugu dɔ tɔgɔ fɔ ne bɛ tila ka taa lajɛ nin ye dugu jumɛn ye a bɛ pankuru la donc o de ye misaliw ye o ka jira an ka sigidaw la k'a fɔ a bɛ nin na mais ale de ye ne ka conseillère conjugale ye tuguni min bɛ se k'a fɔ furu kɔnɔna na Ami i kan ka nin kɛ i kan ka nin kɛ fɛn min i b'i cɛ kɛ tan i b'i cɛ kɛ tan donc ça veut dire que a bɛ nin yɔrɔ in na a ma fili a yɛrɛ ma furuso sira kan donc o de la ne ko modèle don an kan ka minnu jira misaliw don minnu kan ka jira donc an bɛ sinsin ni o ye an ka sigidaw la tuguni musow an k'a jira ko a dusu b'an na k'a kɛ je pense a y'a da sela a ma a dusu b'an na k'a kɛ an ka hakɛw don an ka wuli ka taa an ka hakɛ ɲinini na fɛnɛ mais a ɲinini tɛ kɛ ni kɛlɛ ye dɛ ne b'o de fɔ kuma bɛɛ n'a nana k'an b'a kɛ ni kɛlɛ ye an b'a tiɲɛ mɔgɔ bɛ se ka ɲinini kɛ ni kɛcogo fɔcogo min n'a yɛrɛ e bɛ na min ma a tɛ se ka ban cogo si donc an ka taa ni o fɛɛrɛw de ye musow togodala musow an k'olu fɛɛrɛw de kɛ an ka taa n'o ye o fɛɛrɛ dɔw bɛ kɛ ni mun ye a y'a fɔ sisan an ka kɛ jɛkulu ye n'an kɛla association ye an kɛla coopérative ye an bɛ se k'an ka plaidoyer labɛn an yɛrɛ ma n'an ye plaidoyer in labɛn an bɛ fɛ k'a fɔ yɛlɛma ka don nin na faamuyali ka kɛ nin na an ka to k'o activitéw kɛ faamuyali bɛ se ka don a la donc an yɛrɛ k'a jira k'an bɛ se k'a kɛ a ka d'an ye an ka taa ɲɛ an yɛrɛ bɛ se k'a kɛ n'o kɛla ka misaliw jira n'o kɛla je pense que camanba bɛ don an ka hakilinaw na n'a fɔra ko a ye n'an dɛmɛ k'an ka wara faga o k'a sɔrɔ a kunkolo dɛrɛlen b'i bolo très bien donc a da sela kuma dɔ ma a ka di n ye k'a segin a kan n'o ye kalanyɔrɔ ye parce que n'i y'a gɛlɛyalen ye bi parce que an ka togodala musow kalan caman ma don kalan na ni minnu donna kalan na kalan bɛna se waati dɔ la i bɛ bɔ i bɛ taa furu la o ye kɔlɔlɔba ye bi ne ye yɔrɔ caman ye san 13 san 14 a bɛ bɔ ka taa furu la n'a taala furu la o ye kalan jɔlen n'a taala furu la o ye kalan jɔlen tuma dɔ la furucɛw fana b'a fɔ n'a furula a bɛ kalan kɛ n ka so nɛgɛkan bɛ k'o ye ka don mais caman mana na n'i ye den kelen kɛ kɔnɔɲɛ fɔlɔ kelen mana kɛ ka ban dɔrɔn a ko bɛ gɛlɛya donc ni an ma se ka kalanw sɔrɔ a sɔrɔ sira la an yɛrɛ ka courage sɔrɔ ka dusu sɔrɔ min ye baliku kalan ye an ka taa kɛ ne bɛ muso cɛsirilen caman dɔ bi togoda la u yɛrɛ de wulila ka kɛ kulu ye ka karamɔgɔw ɲini ka na baliku kalan k'u kunna donc u bɛ se bi k'u ka feerew kɛ u yɛrɛ ye u bɛ se bi k'u yɛrɛ ɲɛnabɔ sira caman kan donc o dusu nin dɛ an k'o de jira ka ɲɛ kosɛbɛ voilà an b'i fɔ Aminata Kɔnɛ i ka nin kumakan sanumanw na min bɛ ka an cɛw k'an bɔ fili caman na bari sabu n'an y'a mɛn ko musow bɛ ka fara ɲɔgɔn kan an b'a fɔ an ko ninnu bɛ fɛ ka muruti de o bɛ ka bɛnbɛn bɛɛ siri anw na nka i ka kɔrɔfɔw kɔnɔna na a y'a to n ye fɛn caman faamuya min ye a ka kumasenw a n'a ka wuli ka jɔw la an bɛ ɲininkali wɛrɛ tɛngu i la nin hukumu kelen kɔni kɔnɔna na e bolo cogoya jumɛn na min ye égalité de genre ale bɛ se ka musow sen don fɛn caman na waasa ka se ka baloko ka o sabati jamana kɔnɔna na. Très bien. Walasa ka baloko ɲuman sabati ka dun ka fa sabati dugu kɔnɔna na
WHH ye o kɛ a ka kɛlɛsen yɛrɛ de WHH o k'a ka kɛlɛsen ye parce que an ka baara da la kumakan foyi tɛ kɛ baara foyi tɛ boloda projet foyi tɛ yen programme foyi tɛ yen min t'i sinsin égalité de genre kan donc c'est pour dire que an ka égalité de genre anw fɛ yen an ka tagabolo de don parce que n'i ko ka dunkafa sabati o ye sɛnɛ ɲuman ye n'i ko ka baloko ɲuman sabati ayiwa o ye sɛnɛ sɔrɔli ye dɛ mais jɔnniw de bɛ o kɔnɔna na est ce que cɛw dɔrɔn don wa donc bɛɛ de b'a kɔnɔ bɛɛ de sen bɛ don a kɔnɔ n'an ye cɛw fɔ an bɛ musow fɔ an bɛ denmisɛnw fɔ an bɛ lujuratɔw fɔ ni n ko denmisɛnw bɛ sinsin sifilakaw ma donc pour que ka se ka baloko ɲuman sabati ka se ka kɔngɔ kɛlɛ ka bɔ an ka sigida la fo bɛɛ lajɛlen de ka sɔn a ma k'a fɔ égalité de genre bɛɛ sen donni a baaraw taga ɲɛ na k'o de bɛ kɛ sababu ye an bɛ se ka dunkafa sabatili fɔ an bɛ se ka baloko ɲuman sabatili fɔ parce que kuma daminɛ na ne y'a fɔ musokɔrɔ y'a fɔ n'i ye sɛnɛ fɔ musow b'a daminɛ na u b'a camancɛ la u b'a laban na cɛw b'a la ten fɛnɛ an b'o fara a kan cɛw b'a la ten denmisɛnw b'a la ten tɔ donc a ka d'an ye bɛɛ de sen ka don a la tan denmisɛnw sen ka don a la musow sen ka don a la lujuratɔw sen ka don a la ni bɛɛ sen donna na o de la WHH ko ni bɛɛ sen yela nin kɔnɔna na an bɛ se ka a fɔ ko ka sɛnɛ kɛko ɲuman baloko ɲuman dunkafa ɲuman k'a bɛ sabati ka ɲɛ kosɛbɛ donc o ye WHH ka sinsinna ye vraiment an bɛ sinsin o kan o sinsinna nin na an bɛ tɛmɛ ni sira caman ye formation b'o la madame bɔla k'a fɔ formation sɛnɛ kɛcogo ɲumanw kan formation balo dumuni ɲumanw kan dumuni jumɛnw ka ɲi an ma kosɛbɛ an ka projets sira kan an bɛ baara kɛ ni relais ye dumuni jumɛnw ka ɲi an ma kosɛbɛ n'an kan k'olu consommer n'i y'a faamuya sisan a bɛɛ n'a fɔ min ye kɔngɔ ye minɛ n bɛ taa dumuni san k'a dun kunfɛ ten donc o tɛ kɛ balo cogoya ɲuman de bɛ yen balo cogoya ɲuman in de bɛ yen a y'i sinsin kɛnɛya kan kɛnɛya bɛ sɔrɔ cogo di n'an bɛ balo cogoya ɲuman na k'a fɔ kɔngɔ bɛ na ne bɛ ka nin dun ne bɛ ka nin dun est ce que o dumuni ni vitamine ba b'o la min bɛ se ka e ka kɛnɛya sinsin wa i bɛ taa sɔrɔ an tigɛlen bɛ dumuni dɔw la an fɛ yan an tigɛlen bɛ kɛ dumuni dɔw la an fɛ yan nɔ a dumuni n'i y'a dun vitamine min b'a la n'i bɛ min dun don o don u ka jan ɲɔgɔn na dɛ i bɛ se k'o misaliya dɔ d'an ma misaliya ye an ka comment on appelle courge comment on appelle ça là je kelen minnu ni a bɛ sɛnɛ an fɛ je in n'an bɛ je sɛnɛ an fɛ ni je in dɔw yɛrɛ b'a ye togodala mɔgɔw de kan ka je in dun vitamine bɛ je in na ne yɛrɛ participer la formation dɔ la k'a ye u ye je in ba yɛlɛma ka kɛ dumuni dɔ ye gâteau modèle dɔ ye a don ni bi cɛ ni ne tɛ tɛmɛ duguta sira kan y'a ye n t'a san je kelen n ka baro n b'a fɔ mɔgɔw ma fɛn min je an ye je bila bolo kɔfɛ an b'a ta an ye je bila bolo kɔfɛ an b'a ta an degelen bɛ malo dun na an bɛ malo dun don o don mais du dɔw bɛ yen yɛrɛ ni ko an t'a kɛ basi ye bi e bɛ mɔgɔ sɔrɔ min b'a f'i ma ko basi tuguni wa ni dun y'an ka o basi ta an yɛrɛ de b'o ɲɔ sɛnɛ an yɛrɛ de b'o keninge sɛnɛ o keninge ni nafa min b'a la kɔlɔkɔlɔ tɛ an bɛ bana ne yɛrɛ fɔ n bɛ mɛn tɛ binbiri ye la sisan yɛrɛ an sɛnɛfɔw b'a fɔ binbiri ne tɛ k'a ye sisan yɛrɛ mais nafa min b'a la a tɛ fɔ ka ban donc baloko ɲuman a bɛ bɔ a fɛnw bɛɛ b'an yɛrɛ fɛ yan a fɛnw bɛɛ b'an fɛ yan o de la an bɛ WHH tɛ sɛgɛn o weleweleda la o formation na o kunnafoni diw la o sensibilisation na an yɛrɛ bɛ minnu sɛnɛ an fɛ yan k'a fɔ ko vitamine b'u la ka tɛmɛ nafa b'u la an kan kosɛbɛ k'an ka olu consommer min bɛ se ka kɛnɛya sinsin fɛnɛ voilà ayiwa hali sisan an bɛ tɛmɛ ni ɲininkaliw ye an bɛ taa min ye musokɔrɔ sidibe an bɛ taa ale fan fɛ a bɛ n'a fɔ bi kumakɛla ŋana fila b'an bolo dɛ ni min y'a daminɛ o t'a bila ni min y'a daminɛ o t'a bila musokɔrɔ an bɛna e fan fɛ
e yɛrɛ bolo an kan k'an sinsin mun kan waasa togodalamuso u bɛ se ka lafiya politiki ko an kan ka sinsin o de kan wa walima musaka ko i n'a fɔ aw bɔra k'a fɔ cogoya min na sisan walima an bɛ sinsin formation de kan wa ni o ye lakɔkɔli ye. Alhamdulillah, an bɛ barika da Ala ye. Ne b'a fɔ an bɛ sinsin nin saba bɛɛ kan. Nka sinsin bere b'an bolo min ka girin nin bɛɛ min bɛ nin bɛɛ sanfɛ n'o ma na e yɛrɛ ka ɲininkali kɔnɔ. N'o ye an b'an sinsin an cɛw kan, k'an sinsin dugutigilakaw kan, k'an sinsin an balimakɛw kan. Alhamdulillah, n'olu ye sira d'an ma, a ka ca Ala fɛ nin saba bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen. Nin saba bɛɛ ye fɛn bakuruba kelen. Sɛnɛ tɛ taa ni kalansen ɲuman t'a la. N'i ma kalansen ɲuman sɔrɔ sɛnɛ na, a tɛ taa ɲɛ. N'i ma kɔlɔsilibaga sɔrɔ i la min b'a dɔn k'i kɔlɔsi, a tɛ taa ɲɛ. N'i ma wari sɔrɔ k'a kɛ, a tɛ taa ɲɛ. Donc a saba bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛnkulu kelen na ne musokɔrɔ ka dɔnniya la. O dɔnniya kelen ye mun ye? An b'an sinsin aw kan, aw cɛlakaw kan, an ka sotigiw kan, an balimakɛw kan, an ka dugutigiw kan, an ka dugu maabaw kan. Hali bi an b'an sinsin u kan. Sabu n y'a f'i ye forokura bɔ t'i ɲɛ wa bɔ kɔ. Donc olu de bɛ se ka sira wɛrɛw don an kɔrɔ. I b'a sɔrɔ an y'an ka kɔrɔlen taasira kɔrɔlen dɔw bila. O taasira kɔrɔlen dɔw b'a to an bɛ se yɔrɔ dɔ la. N bɛna Aminata ka kuma la. Aminata le ye misali dɔ d'i ma je kan dumuni na. Ne tɛ taa yɔrɔ jan koyi. Ne bɛ misali d'i ma ɲugu kan dɔrɔn. Ɲugu kelen kelen. E ka ɲugu lajɛ. U bɛ fɔlɔ ekɔliso la n t'a dɔn sisan a tɛ feere ka ye. Ɲuguni min bɛ dilan k'a mɔmɔmɔ ko ɲuguni ka kɔgɔ k'a la k'a feere. U b'a tɔngɔ k'a ji bɔ. N b'a dɔn. O ɲugu in denmisɛnnin min b'o dun ka caya ani denmisɛnnin min bɛ buru dun ka caya hali u baloko tɛ kelen ye. Hali u ye ko hali kɔgɔ ayi hali u ka bana cogoya tɛ kelen ye. Ayi ɲugu kelen kelen dɔrɔn i ka so. Basi ɲuguni. N'i ye jateminɛ k'o kan woson bɛ an bolo yan an ma woson kɛ foyi ye. Farajɛ bɛ tugu dɔnkili la mɔgɔ tɛ kangomaa tɛ tugu dɔnkili la gansan koyi. Farajɛ bɛ tugu la woson na ni woson fɔr'i ye nafa fɔr'i ye ka taa e b'a fɔ ko ayi ko woson tɛ. Woson kelen kelen. Woson kelen kelen. Woson bɛ kɛ diɲɛ fɛn bɛɛ ye diɲɛ fɛn bɛɛ ka n'i miiri la woson tɛ kɛ min ye. Fɛn bɛɛ. Banangun kelen kelen. Fɔlɔ banangun ye fura yɛrɛ min ye balikuw b'a dɔn kosɛbɛ u bɛ se ka kuma a kan. Banangun nafa tɛ fɔ ka ban. Banangun kelen kelen nafa tɛ se ka fɔ ka ban. Banangun kɛnɛ o, a tobilen wo, banangun jalen wo, banangun mugu wo, banangun sinen wo, ayi a tɛ fɔ ka ban. O de la ni maa tɛ fɛn dɔn i t'a dɔn. Aminata ye kuma dɔ f'i ye. An tɛ ɲinɛ cɛlakaw kɔ. A ye f'i ye an bɛ se ka n bɛ pan dɔɔni ka don a kɔnɔ dɔɔni sabu ka d'a kan anw min ye leaderw ye bi anw min ye togodalamusow ka ɲɛmɔgɔw ye bi a ka kan an k'a fɔ an ka dɛmɛbagajɛkuluw ɲɛna o fana k'a dɔn k'a fɔ an ye fɛn caman faamu genre in na sisan. An bɛ k'a lajɛ k'an seko kɛ. Tiɲɛ don an ka kɔrɔlenw bɛ yen an ka lawalew bɛ yen mais bi an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi rabi alamina yɛlɛmaba de donna a la bi. Yɛlɛmaba de donna a la bi an bɛ segin a kan. Fɔlɔ an n'an ka dugutigiw kun tɛ se ka kuma o. Nka bi alhamdulilayi anw ni dugutigiw bɛ kuma. Wa u b'an ɲininka hakililaw la. O ye belebeleba ye an bɛ se k'a fɔ an avancera o yɔrɔ la kosɛbɛ. Hali bi yɔrɔ dɔw la a ma nɔgɔya nka an b'a f'u ye hali bi an bɛ dugawu de kɛ ala ka dɔ fara u kan hali bi. An n'an ka jelikuntigiw bɛ kuma an ka laadatigiw an n'olu kun tɛ kuma
kuma kun tɛ olu n'an cɛ mais n'i ye jateminɛ kɛ lawale la anw tɛ lawale hali n'i ye kuma gɔnnen bulo la u b'a fɔ an bɛ taa da ko su fɛ ko su ye hakili jagabɔ ye dugu mana jɛ an bɛna jaabiw ye hakili jagabɔ ye anw muso ye o n bɛ taa anw de nɔfɛ bɛɛ de bɛ t'i ka sotigi nɔfɛ sisan i ka so muso ɲininka ayiwa nin de fɔra an ka yɔrɔ la bi yalima e hakilila ye mun ye dugu mana jɛ musow hakilila de bɛ na ka bɔ ka da tapi kan a bɛ laban o de la an faw y'o fɔ an ye an mɔkɛw y'o fɔ an ye an y'o sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ yan donc yɛlɛma min donna a la dɔrɔn k'an ka sigi ɲɛnamaya kɔnɔ an ka kuma ɲɔgɔn fɛ o de yɛlɛma dɔrɔn donna a la o sinon a tun bɛ e kɔrɔlen o anw y'o sɔrɔ yen n'i y'a mɛn hali du bɛ bɛn bi i ni cɛ de bɛ kuma a bɛ ɲɔgɔn hakilila lajɛ du o du bɛɛ ne don n'i y'a dɔn ko du lafiyalen don lafiya tɛ dɔwɛrɛ koyi cɛ bɛ muso lamɛn muso bɛ cɛ lamɛn cɛ bɛ se ka kɛ fili la muso bɛ kɛ fili la anw jo t'a bɛɛ la aw jo t'a bɛɛ la donc ni denmisɛnninw yɛrɛ y'o faamuya n'olu lamɔr'o kɔnɔ a ka ca ala fɛ hali n'olu ye furu kɛ olu fana bɛ ɲɔgɔn lamɛn u b'u hakili t'o la musokɔrɔ an ka technicien bɛ ka a tɛgɛ kɔri an na ko technicien ka hakɛ to k'an tilala ka ban nka an bɛ dugawu kɛ yarabi ya maɲi an ka sɛnɛko in an k'a don ba la yaasa jamana in denw bɛ se ka kɛnɛya cogo min na o ye n ka kuma ye n bɛ min fɔ fɔlɔ o ye welewelema da b'i bolo k'a ɲɛsin min ye togodalamusow mɔ kumakan laban na waasa u bɛ se k'u cɛsiri sɛnɛ fɛ sɛnɛ min ni a nafa bɛ se jamanadenw ma a bɛ se sigida maaw ma weleweleda kan min bɛ n bolo o ye dɔrɔn an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan hali bi an kana saliya foyi kana to an ka saliya an ka baara in fɛ parce que sɛnɛ de ye daminɛ wa sɛnɛ de bɛ camancɛ la sɛnɛ de bɛ laban n'i ma sɛnɛ kɛ i tɛ fɛn sɔrɔ fɛn o fɛn bɛ diɲɛ mondialement diɲɛ fan 14 bɛɛ fɛ i taara yɔrɔ yɔrɔ sɛnɛ in de ye fɔlɔ ye sɛnɛ in de bɛ kɛ sɛnɛ in de bɛ bayɛlɛma sɛnɛ in de bɛ feere sɛnɛ in de bɛ dun donc n bɛ weleweleda min kɛ an togodalamusow ye an k'an cɛsiri hali bi an ka sɛnɛ kɛ ka sɛnɛ ɲɛɲini an kana don a la ten n'an bɛ bayɛlɛmali kɛ an k'a ɲɛɲini an kana don a la ten n'an b'a feere kɛ an k'a ɲɛɲini an kana don a la ten o welewelema daka de bɛ na ka fɔ an balima togodalamusow ye musokɔrɔ siribe an b'i fo foli diyara n ye ayiwa an bɛna min ye Aminata fana fan fɛ a fana a ka kuma laban fɔ Aminata yala kuma jumɛn b'i bolo k'a ɲɛsin min ye an ka ɲɛmaw ani dɛmɛbaa jɛkuluw ma waasa min ye badabada yiriwa o bɛ se ka sɔrɔ an balakaw fan fɛ an ka jamana kɔnɔ d'accord welekan bakuruba yɛrɛ ye mun ye musokɔrɔ bɔla k'a fɔ bɛɛ k'i cɛsiri mais welekan ka ɲɛsin dɛmɛbaga jɛkuluw ma o ye halisa an k'an cɛsiri dɛmɛ la ka ɲɛsin togodala musow ma ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɛnɛ kɔnɔna ani dunkafa ani baloko ɲuman ni n ko ka dɛmɛ ɲɛsin halisa dɛmɛ tagabolo yɛlɛma donna la caman na kosɛbɛ parce que musokɔrɔ bɔla k'a fɔ sisan hakilinaw bɛ yen musow bɛ ka consulter dɔɔni dɔɔni mais an k'an sinsin halisa fɛɛrɛw kan u ka se ka kalanw sɔrɔ kalanw ka k'u kunna fɛɛrɛw kan fɛɛrɛ kura minnu adaptelen don sisan an ka waati yɛlɛma sɛnɛ tagabolo la donc ka sinsin o kan kosɛbɛ ka se ka weleweledaw kɛ tuguni pour que 15% min ni musow n'a ka kan halisa an bɛ se ka 15% in bɛ se ka nɔgɔya musow ye cogo min na kuma laban na a y'a fɔ ko musow ka kɛ jɛkulu ye donc a ka di sisan an bɛ waati min na dɛmɛbaga jɛkulu bɛɛ b'o de laɲini kɛ pour que ka dɛmɛ kɛ kosɛbɛ n'aw ye kulu ye a bɛ baara nɔgɔya n'aw ye kulu ye aw bɛ min daminɛ o bɛ se ka taa sanfɛ kosɛbɛ donc halisa ka se ka u ka baara kulu sira kan ka sɛbɛnw sɔrɔ u ye ka se k'u yiriwa o sira kan min bɛ na ni sɛnɛ kɛcogo ɲuman baloko ɲuman ani dumuni ɲuman sɔrɔli an ka sigida kɔnɔna na
an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔ ni ye aw ka jamukan sele a kuncɛyɔrɔ la jamukan min n'an ko a ma au cœur des défis bi an kun kɛn bɛ ka maa fila bisimila jamukan in kɛnɛ kan maa fɔlɔ o ye Aminata Kone ka bɔ min ye WHH o jɛkulu kɔnɔna na maa filanan o kun ye min ye Madame Sidibe Musokɔrɔ Kulubali ye ka bɔ Segu jagokɛla musow olu ka tɔn belebeleba n'an ko ma ko réseau des femmes opératrices économiques de Segu o présidentiba o kun bɛ an bolokɔrɔ an masalala fɛn caman kan o dɔw bɛ tali kɛ togodala musow olu bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogoya min na an ka jamukan a munumununa o kan ani min ye agroécologie féminine ni o ye an balakaw ka sɛnɛ nafama ye o bɛ se ka don ba la cogoya min na an b'a jigiya k'a fɔ a ye fɛn caman faamuya k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn a k'an bɛn don n'a nataw la. Au cœur des défis. Gɛlɛyaw cɛma. Au cœur des défis. Gɛlɛyaw cɛma. Au cœur des défis. Jamukan min bɛ ɲɛta sabati. Bunadamadenya, ɲɛta baarakɛlaw, jamanadenw lafasabagaw, ani foroba cakɛlaw. Bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan ni ka hakilinaw ani dɔnniyaw falen falen ɲɔgɔn na. Ani ka jɛ ka siniɲɛsigi ɲuman dilan. Au cœur des défis. Au cœur des défis. Gɛlɛyaw cɛma. Au cœur des défis. Gɛlɛyaw cɛma.